Hamawiya TV lamɛba ani a filɛba cɛman n'a musoman ni on sigilen ye an ka émission kɛnɛ kan n'a bɛ wele fiqhu tarika faamuya alhamdulillahi rabbil alamin ina fɔ an ye lawuri ta aw ye cogo min na sigi tɛmɛnen an tun y'o kɛ an ka tarika in a sopasima fɔlɔ kan n'o ye istighfaru ye dalilu minnu b'o la alakira sallallahu alaihi wasallam ka sunna kɔnɔ ani alqur'anu kɔnɔ inshallah bisigi o bɛna kɛ sopasima filanan kan ina fɔ an bɛɛ b'a kalama an ka karamɔgɔ ka fɔcogo la an ye a fɔ tarika in a sigimɛ ni seleke sopasima saba de kan n'o ye istighfar ani salat ani la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisigi o bɛna kɛ sopasima filanan kan o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a da video in filɛbagaw wa n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ka a video ninnu a k'u aimer a k'u partager walasa mɔgɔ wɛrɛw ka se ka niyɔrɔ sɔrɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ a ka abonner an ka page kan walasa émission nata in aw ka se ka niyɔrɔ sɔrɔ olu la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم يا جماعة الناظرين الكرام الحمد لله رب العالمين أم بفلك بقى جماعنا مسلم بلا جلين فوق أول من دو كدوا كويه كدوا نين أوفي على كاسيجاني كنا دخلين دي أم وتمنين كوفي أم بفلك رنجري كنيسي مغوما منو ناصرو abonnenen do an ka page Facebook ani YouTube sanfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ video in filɛbagaw a aimer bagaw a partager bagaw ka foli ni waliɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ya rabbi allah ala k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw ye alhamdulillahi rabbil alamin ina fɔ an ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na ka fɔ an bɛna kuma tarika in a sopasima filanan de kan tarika in sigilen do fɛn minnu kan ina fɔ an bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ a sigilen do istighfar ani soli ani la ilaha illallah kan balimakɛ balimamuso ko mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka walima mɔgɔ na mɔgɔ wɛrɛ ɲininka maa min b'a fɔ k'a fɔ a bɛ tarika in dunyo kɛlɛ n'o ye tarika in kalandenw kɛlɛ k'a fɔ u bɛ bida de kan ka sababu kɛ sopasima o sidɔnna k'a fɔ ko astaghfirullah de do k'a fɔ soli de do k'a fɔ la ilaha illallah de do donc o dɔnnen kɔfɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko dalilu fana b'u la sunna na dalilu b'u la kitabu la ka tila k'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala ko a y'u kɛ sɔgɔmada fɛ ani wuladaw fɛ an y'a ye k'a fɔ tijaniya kalandenw dunnen do nin baara in de kan sɔgɔmadaw fɛ ani wuladaw fɛ tabarakallah an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu na k'a waleɲuman dɔn na alhamdulillahi rabbil alamin yani an ka don walanda kɔnɔ an bɛ hakililajin kɛ an karamɔgɔ Sheikh Muhammad Lamin Kani ka se ka belebeleba in na a ye min kɛ ladilikan ye ka ɲɛsin mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ min n'a sɔrɔ i bɛ a ka kuma fɔli in lamɛn a ko ya sahi kun lillahi rabbika shakira fasko wada ankal faqih al fajira man nasu illa zakirun aw munkirun faktar li rabbika zakiran aw munkira ako mɔgɔ min n'a sɔrɔ i bɛ mankan ci la a ko a b'a a f'i ɲɛna i ka kɛ ala barikadabaga ye e min ko k'i ye silamɛ ye a ko a b'i ma i ka ala barikada silamɛ kan ka ala barikada cogo min na o de y'i ka dunuya Allah subhanahu wa ta'ala kosɔn nin de ye Allah subhanahu wa ta'ala barikadali i n'a fɔ ni an kɔnɔ fara an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin an b'a lazimu n'an bɛna fɛn o fɛn kɛ a ɲininen do silamɛ fɛ i k'i duni Allah subhanahu wa ta'ala zikuru de kan kow daminɛw na kow kɔnɔna na o labanw na a ko i ka ala ka nɛɛma barikada i kan ni Allah subhanahu wa ta'ala kosɔn a ko i ka dɔnnibaa walejugu dɔnnibaa jugu i ka o ka kuma i k'o fili i ka n'i kɔdɔ i k'i kɔdɔ o ma ni ɲɛsin o ma dɛ min bɛ mɔgɔw bali Allah subhanahu wa ta'ala kosumani na sɔgɔmadaw fɛ ani wuladaw fɛ k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala yamaruyali kɛ ni a ye ka ban k'i ka o dɔnnibaga jugu ninnu ka kuma i k'olu to a k'a bɛna i kunnafoni k'a dɔn ko hadamaden ye fila de ye kosumanikɛla ani min ko n t'a kɛ ko hadamaden ye fila de ye kosumanikɛla ala bato la walima min ko n tɛ ala bato ko ni mɔgɔ fila de ye a ko n balimakɛ n balimamuso ala kosumanaw ke e ko sugandi i yɛrɛ ye walama minnu ko u tɛ ala bato i k'o sugandi n'a sɔrɔ min ye e yɛrɛ ja ka baara kɛ ni o ye a ko a bɛ ladilikan in kɛ ka ɲɛ
ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma i k'i jilaja i ka dɔ ta ninnu na an balimakɛ an balimamuso an b'a dɔn k'a fɔ an karamɔgɔw ye fɛn min di anw ma u ye min yira anw na o y'an ka ala kosuma tabarakallah an b'a Ala subhanahu wa ta'ala tanu o bɛ anw wasa o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ anw ladi k'a fɔ anw ye nin tarikɛ in ladilikan wɛrɛ la wa alaykum bi akhlaqi shari'a innaha la akhlaqu khairil alamin wasilati a ko n bɛ aw ma nin tarikɛ in kalandenw ma a ye sariya jogo a ye u matarafa an ka nin tarikɛ in a nana fɛn min di aw ma jogo min b'a kɔnɔ a ko sariya de don a nana o de di aw ma a b'an ɲini anw fana fɛ an ka Ala subhanahu wa ta'ala ka sariya an ka o matarafa an ka sariya jogo ninnu an k'u minɛ an ka baara kɛ ni u ye a ko a b'a fɔ anw ɲɛna a b'i kale ni o ye an k'a dɔn k'a fɔ dabaw la sɔn hɛrɛma n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam ye ale jogo de ye alquran an yɛrɛ ka an jogo kɛ alquran ye tarikɛ in karamɔgɔw ka ladilikan ye ka ɲɛsin tarikɛ in dɔn bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ye ɲɛda dɔ la an ka seko fusamandiya a n'a bonya na ani tarikɛ in fusamandiya a n'a bonya na ani a différence ani tarika wɛrɛw cɛ ani tarikɛ in kalanden différence ani mɔgɔ wɛrɛw cɛ i bɛna ye belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ ko tarikɛ in kalanden ye ala kosumanaba de ye ala ɲɛsiranɲɛbaba de don k'a sababu kɛ i duminen don istighfaru kan i duminen don sɔli kan i duminen don kalimatu tawhid kan n'o ye la ilaha illallah fɔli ye o de la an karamɔgɔkɛ a ye a fɔ an shana hamahullah ma don dɔ la shana hamahullah tuma min na n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a nankari mɔgɔw bɛ k'a ka kalandenw nankari a ye shana hamahullah ka tanu ka Ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka shana hamahullah sara kalanden bɛɛ lajɛlen a ko mun na da'ahum li zikrillahi jahran jama'atan fa adahaw bihamdillahi jam'an ala zikri a ko shana hamahullah de ye ka weleli kɛ k'a fɔ an kana ala kosuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ ala subhanahu wa ta'ala kosuma nin de sababu la i bɛna kalandenw ye zawiyaw kɔnɔ i bɛna kalandenw ye u ka majlisiw la u bɛ ka la ilaha illallah fɔ ye k'a caya u duminen don kan u bɛ ka allahumma salli fɔ k'a caya u duminen don kan u bɛ ka istighfar fɔ k'a caya u duminen don kan nin ye ala tanu ko belebeleba ye dɛ ka kɔn ale ɲɛ an ma nin ye ka kɔn ale ɲɛ an tun ma a sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a sɔrɔlen kɔfɛ an ma ɲɔgɔnna wɛrɛ fana ye a la an bɛ ala barikada ni shana hamahullah sɔrɔli ye min tarika sa a tilala k'a fɔ wa qad kana zikrullahi nisyan lada alwara wa tarat bihi al-anqa falam yadna min fikri a ko ala subhanahu wa ta'ala kosumani n'o ye la ilaha illallah fɔ n ye a ko ɲinɛ kun kɛra kɔ daban yɔrɔ la daban kun ɲinɛna nin kumakan belebeleba in kɔ kumakan min n'a sɔrɔ ismul azam de don Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ min ka di a ye o de bɛ a kɔnɔ zikuru min ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye o de fana don zikuru min fana fusamanda ka bɔ ni zikuru bɛɛ o fana de ye la ilaha illallah fɔ kan a ko nin zikuru ninnu kun kɛra ɲinɛfɛn ye daban bolo nka a ko an kaw de kun fana ni a ye koyi nin ye kɔnɔ dɔ ye anw bɛ a exemple i n'a fɔ sɛgɛ min bɛ an ka sɛdenw ta nin kɔnɔ in kɔnɔ belebeleba dɔ min bɛ hali dabaw ta a ko nin kun kɛmɛ ka zikuru de ta ka taa n'a ye donc hadamaden si ka miiri kun tɛ se ka zikuru ye k'a fɔ i bɛ na n'a ye k'a di jɔn ma bilen fɔ n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ka ɲɛmaya ani a ka kira sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛmaya ni ka shana hamahullah di an ma o kana zikuru in kurakuraya anw ye k'a sɔrɔ a bugunatigɛ dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam ye san caman de kɛ a bɛ ka la ilaha illallah mɔgɔw tarikinu ala de u ka alabato wɛrɛ t'u bolo u bɛ si nin fɔli la u bɛ tile nin fɔli la la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ shana hamahullah a ko an b'a barikada k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a k'a sara ni hɛrɛ ye k'a sababu kɛ a nana nin tarika sanuma in di anw ma anw ye mun y'an dugujɛ bi an bɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala kosumali ko dan bɛɛ lajɛlen na wa ankarahu kullul wara li khafaihi wa buddi'a man yatluhu fi halati jahli a ko nin de kosɔn daga caman ni shana hamahullah u y'a nangariya nin la ilaha illallah fɔla ninnu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye alisilamɛw de ye nka o bɛɛ lajɛlen na
o ma ku u fɛ fo u ka u nangari ka fɛn fu ma fɛn min n'a sɔrɔ a ma daga silamɛ si ye i k'i ɲɛsin silamɛ ɲɔgɔn ma ni o ɲɔgɔn ye o de taara kɛ k'u kɛ kafiru ye o de taara kɛ k'u kɛ mushriku ye o de taara kɛ k'u kɛ bidamɔgɔw ye o de taara kɛ fo ka kalandenw ni karamɔgɔw k'u minɛ k'u don kaso la a nɔfɛ o de taara kɛ fo ka denw faga a nɔfɛ Allahu akbar jɔnw de y'a kɛ minnu yɛrɛ bi seli u bi sun u yɛrɛ bɛ ka la ilaha illallah fɔ nka u ma nin kɛlɛ dɔwɛrɛ kama ko a y'a fɔ ka caya de k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ yamaruyali kɛ ko an ka kɛ ka caya u ma kɛ foyi kosɔn ko sɔgɔma o sɔgɔma ko bɛ Allah kosɔn wulada o wulada ko bɛ Allah kosɔn k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala fana de ye yamaruyali kɛ ko an k'o kɛ balimakɛ balimamuso nin ye taasi ko belebeleba ye dɛ alhamdulillahi rabbil alamin sana hamdulillah a nangariya yɔrɔ kɛra nin de ka sababu kɛ zikiru kun kɛra fɛn ye a kun tununa alhamdulillah ala ni ale sababuya a nana ni a ye k'a di anw ma anw tora an bɛ a fɔ lahalaya bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala fana y'o ɲini anw fɛ ko an k'a kɛ an jɔlen don an sigilen don hali an dalen an kɛrɛ kan an ka Ala kosɔn alhamdulillah rabbil alamin o de kama hali bi an karamɔgɔkɛ in a bɛ anw ladi n'o ye an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Lamine ni mɔgɔdam belebeleba in a ko anw kana mɔgɔ wɛrɛ filɛ k'a fɔ mɔgɔ min bana tarika in na walima mɔgɔ min ma kɛ tarika in kalanden ye k'a fɔ an bɛ jigi a la ayi a ko an k'a dɔn tariqun huda lil muhtadina hidaya a ko nin ye kanda tarika de ye bɛɛ tɛ se ka don a fɛ fo n'a kɛra mɔgɔ kandalenw ye olu de bɛ don nin tarika in suda fɛ mɔgɔ min n'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye a kanu ni kanda in ye o de bɛ se ka tarika in sira ye ni ka don a da fɛ a ko mu'assasatuna ala alkitabi wa sunna wa an k'a dɔn fana k'a fɔ a sopasement in sigilen don alkuranu kan a sopasement sigilen don kira sallallahu alaihi wasallam sunna kan shafi'ul wara fa anhu aghdhu intizamiha wa minhu ittikhazu wirdiha lil ibada a ko dabɛnw ni u surunal do baga n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ye wirdu in tonba yɛrɛ de ye ale ye alakira sallallahu alaihi wasallam de ye wirdun tigi ale de y'a di Cheikh Tidiane ma donc an k'a dɔn k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam de ye wirdun yɛrɛ di Cheikh Tidiane ma Cheikh Tidiane ka wirdun di dabɛnw ma alakira sallallahu alaihi wasallam de ye nin wirdun di an karamɔgɔ Cheikhna hamawullah ma ale k'a di dabɛnw ma balimakɛ n balimamuso ni kuma min filɛ ka fɔ i ɲɛna an karamɔgɔ Cheikh Mohamed Lamine a ye kuma min fɔ ka da kan i b'o lamɛn a ko cogo di fali sadiqina fihi bishara bi hubbin wa ridwanin wa qurbin wa wusl a ko nka ko maa minnu dara a la olu de ta don dɛ min ma da nin na a ye e janyanen don ka bɔ a ma minnu dalen don nin na a ko olu de ta ye wirdin a minnu fana ma da nin na dun a ye olu yɔrɔ janyanen don ka bɔ wirdin na a ye minnu dalen don a la wallahi aw na kanu sɔrɔ ka bɔ Allah subhanahu wa ta'ala fɛ k'a sababu kɛ aw bɛ k'a fɔ Allah ka yafa ma don o don aw na kanu sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam yɔrɔ la k'a sababu kɛ aw bɛ ka sɔli alakira ka don o don wa ko aw na masu gɛrɛna sɔrɔ wa aw na tugu ɲɔgɔnya sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala la k'a sababu kɛ aw ko la ilaha illallah su ani alhamdulillahi rabbil alamin a ko yalama a bɛna e ɲininka i n'a fɔ ɲininkali bɛ se ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma wa hal tahsibu al-wirda alladhi kana nazima an-nabiyyul huda yubna bisasin wahina ni wirdu min filɛ nin sisan kira sallallahu alaihi wasallam min ni ale de wirdu in ale de y'a sopasement sigi a y'a sigi istighfaru kan k'a sigi salatu kan k'a sigi kalimatu shahada kan n'o ye la ilaha illallah ye ni wirdu min filɛ nin n'a sɔrɔ an karamɔgɔ n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam ye ni ale de nana ka nin wirdu di anw ma n'ale de ye nin tonbaga ye ka nin wirdu di anw ma balimakɛ n balimamuso ale de ye nin sopasement donbaga ye yalama kanda tigi wɛrɛ jumɛn bɛ yen ka tɛmɛ alakira sallallahu alaihi wasallam kan yalama kanda sira dɔnbaga jumɛn bɛ yen ka tɛmɛ alakira sallallahu alaihi wasallam kan yalama jɔnni de bɛna hinɛ anw yɛrɛ la ka tɛmɛ alakira sallallahu alaihi wasallam kan wa an k'a dɔn nin sopasement in sigiba kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam de ni a tangaba de alakira sallallahu alaihi wasallam de a ko wirdu sira min filɛ nin i n'a fɔ n y'a o fɔ aw ɲɛna walada tɛmɛnen na k'a fɔ a ko a sopasement fɔlɔ de an ka ala yafa deli o kɔfɛ sɔli bɛ tugu o la o kɔfɛ
anga Allah subhanahu wa ta'ala kosmani la ilaha illallah kuma kanye ko ka soro akibara fora anyina ka fo ko ode ko ko la fo samandi jogo minu ba kono akonu nunye alaka kitabu de no ye alquran kono jogo ye jogo minu be ala no ye alaka sallallahu alaihi wasallam ka sunno ye otumana on ka don ka fo ko an karamogo ya husu ala hifzil mawadda bainana ay on la shude ko nga nyogon kan ay ni ndeni on fe on munu nye tarigain kala ndewni anga ke nyogon fe anga nyogon kan o kuma kain koso fa kana bidha kullun li kullin shaqiqahu bele jele kera be balimay ina fo minu mbora kono nuku keleni la minu kera fakele bakele ni bele jele kera o tubena kuma kain koso on kera nyogon fe ka nyogon kan ni kuma kain koso ore koso an karam ko ke abi on ladi tuguni ba fo umma alayka bihi wa hazar maqalata munkirin jahulin da'atuhu nafsu hubban fusuqahu alhamdulillahi rabbil alamin akom bi imani ni tarikanye mbi ima nini wirdu siranye ikijilaja ikinye sama ikani kofle dore la akuika munkiru mamenu nye tarikain konya bagawiye menu nye tarikain lagosi bagawiye menu bafu be fenra fama ika oluka kuma fili iki kodo oluma ako ika jahili bele jele ka kuma to jahili min ni duobe ga negande ka ayera sama ka bo ala batulila ka ayera sama ka bo ala kosmana eki nyesha ala kosmama ako ni dungai mi nasoro ode be ka jahili kan kodon ka bo Allah subhanahu wa ta'ala kosmana ako waba'id khalika tarad anil huda walazim tariqa shaykhin washab farikahu ako mbima iki yorojanya shatana jogola shatana jogo e jogo mjuma nasoro u yorojanya nendo ala kosmana na nasoro shatana jogo bele jele yorojanya nendo mu'minuna u yoro bele jane yorojanya nendo ala jonna eki yorojanya ka bo shatana jogo bele jelina shatana jogo oni kanda cheka jande shatana oteseka kanda wa shatana oteseka mako kanda ako ka itugo sheko ka tariga ko ikatugo akaje kulinko no oye akane tariga nye ikaka ajele honni ikaka tariga ndungi wa kun najla shaykh al-haqqi fal ibn warithun ako ikaka sheko ikaka adenye okoro kaka kalandenye ni ango ikake aka kalandenye ekera sheko indeye demi chen soro fala chuko mina ako yera bina chen soro sheko lati kasabo ke sheko nyi hakikati gide sheko nyi mbe sra klene neka ni gara denye yera bina sra klene soro dalilu jumemba aka kuma ina nabe ofiye ako fa imbana shartul imani luhu kahu ako le mania shartu ye fauka fosamandiya bele bele soroli Allah subhanahu wa ta'ala bo ofo iye alquran sanuma bayin kono niye alquran laje suratu turi kono walladhina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum alhamdulillahi rabbil alamin mu'minu nasara ulli manyana karamu min jon dafalunyi ala batu jom dafalunyi ubona no tuguru ko ni lemanyanyi Allah subhanahu wa ta'ala ko kwabi bona nunku moko korobanu nuna hali nasoro uka barakele ma moko korobanu nunga barakele bo uyelli manya minge Allah subhanahu wa ta'ala be ukuula ko fusa manja duma ni ala ka foni sira de don an ka nyashi sheko hakika sheko ka kalandenya ma alhamdulillah ibina sheko ngama kama so na ka kalandenya de e bo chen so alhamdulillah amido anga darsu kono ina fanye lawduta o ye chuko mina so fasma flana eno ye anga sole alakra sallallahu alaihi wasallam o dalilu law wasalim ba o dalilu nasoro nabi bela jelen wasa we Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kam bele de ayami fa onya ako inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kan aya folo ayirala ako ikado ale masa otemenen ko fe ani aka melekaw ubeka sallallahu alaihi wasallam
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وتمنين كفا أكو أو مغمنون لمن ينا نو دالين دو الله لا أي كما من فو كافو علي بكاكا كمل كاو بكاكا ني فانا دالين دو الله كي كسولاك يا لك يا مريكان دي كانيني بلا جلين فكو أي سولا على كرا ني واسرا أو ني سوباسما فلانينا كافو ني دالولو مي ناصرني مي بلا جلي واسا الله يركم بكاكا ngamele ko bekake odumana ni elemaniana mumbima foi ka soli ke alakra alhamdulillah rabbil alamin ni tarika en passement flana dalulude malma ke malama so nangaria babbe mi ka fo bi tarika en fewere minte alaka kuma kanyi ka fi ba ke fewere min dalakra rasulullah abangina ambela jelen ka fo alabo ke wala ke ba ke wa kamele ko fana bekake aya amba deli fe kana bo okurun kono e kana take dore كسولك بعدي على كلام صلى الله عليه وسلم أنا لا كلام سننا صلى الله عليه وسلم على كلام صلى الله عليه وسلم بعرف أنينا أكثروا من الصلاة عليا في يوم الجمعة أقول أي صلي شايان كجمعة دنيا فمن فعل ذلك كنت له شهيدا وشافعا يوم القيامة أقول نمامي صلي لان كجمعة دنيا مبيجا أوتيكي سرنا لو بعاي وامباتيكي سريا هنا okoro aka soli abeka ke wati mina ala kala ki sere la harado o temenen ko fe abi sunando alkamado ni wasara mo bele jele ni ka fo ko ni ye soli ke ala kala ki sere o temenen ko fa abi ki sunando makhay wal make ibe sunando ni ni jombolo ka deme ala kala sallallahu alaihi wasallam ika don ka fo don ba bele jele ya je ya onye ka fo sunando alkama don o drapo tigi ala kala sallallahu alaihi wasallam no nyuma mbo jugoro waliu ni don baga bela jele mbo o jugoro malma ke e ka nyinin ka don o drapo fana jugoro igani rasura de be ola jeni la harabela jele alhamdulillah rabbil alamin o tamenen ko fe ambe dalilu flana di awma ala kira sallallahu alaihi wasallam khasuna ba fa onyana ni rawahu ahmad an abi talha ni ahmad ka hadisu de ni ako hadisan aminana kabo abi tal ala ako alakira ko sallallahu alaihi wasallam atani atin min indi rabbi azza wa jalla ako donna namma kabo dalba mayro faqala ako man salla alayka min ummatika salatan ako ni mo min solila e muhammad ka imandona soli kelena كتب الله له بها 10 حسنات أكو الله سبحانه وتعالى وينمان تنسبة أي وصلي دينجلنا ومها أنه 10 سيئات أكو أبي جوما تنجوسي أي وصلي كلنا ورفع له 10 درجات أكو أبي درجة أبا كرتا درجة كو هكذا أما وصلي كلنا ورد عليها مثلها ay soli minge ala kiraka ala yara subhanahu wa ta'ala ko abi osoli nyogon sege ati balma ke allah subhanahu wa ta'ala ka soli jonka o noro de mimi bo dibila ke ibla yelena balma muso afo kanda make noron belebele baye na ala soli la mo min ka ibina kanda ka bo filila kata norola mi wasara mo bele jelenyi ni mo mi be kanda nyi ni sallallahu alaihi wasallam be kanda soro ni adi sununun kelen miri bagaw olu ka famu olu be walanda belebele bade soro ni kuma kelen ngere bele jelena ni mo mi sigira ka tashi ni kuma non alhamdulillah rabbil alamin min ka bon mi akorota lendo anye minun fo ni be ka bo akorota lendo ya amena min da oka min haklima bele jele kanga do salatu kelila ni kuma hay koso ni hadisa tigi abu hurairah hadisan anana bay hakki kono alhamdulillah rabbil alamin ko kira sallallahu alaihi wasallam ko as-salatu alayya nurun ala sirat ako soli noro de ni mo min soli la ale muhammad ka o bi siratun noro atigide faman salla alayya yawm al-jum'a 80 marratan ghufirat lahu dhunuba 80 aman
Allahu akbar Allahu akbar akoni mo min solilanka jumadoya fe shen bishegin ako obe san bishegin junumu yafa atiki balmake jumadoya fe shen bishegin soro solila alakra sallallahu alaihi wasallam o shen bishegin kele o juma kelen fe ko san obe san bishegin junubu yafa jumadoya fe mo mi ay juma chamange o jugina obena san bishegin sigorama joli junubu yafa otigi ya alakra sallallahu alaihi wasallam ka kuma de rawahul bayhaqi an abi hurairah alhamdulillahi rabbil alamin nimbela jelenye sunna dalilu sahale onde ye kira ka solila ka fo minu fa samandiya belebele minu be solila fa samandiya belebele minu be solila balma muso tarikami nasoro ude laka nangari tarikami nasoro ni etma afamu ya subasma flanande alhamdulillahi rabbil alamin amina laba min dima an ka do ka fo adalilu ka cha sigiro kelen tise ka bela jele fo ka ba ga ambe fen fo awye an ga famu hakewla an wati chugo hakewla amba fo kadda o hakewla rakra sallallahu alaihi wasallam ba fo mina hadisa min langali yesisa anane no bukhari kono akuman salla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashara salawatin akoni mogo min solidan ga shen kele ko Allah subhanahu wa ta'ala bi salati ka shen ta balma kan balaw muso yalama ala ka soli mogo ka shen ta iti tashi ni kuma en korola wa yalama otigi abina ni yoro jumen soro alkiyama don ka solina ne fa samandi belebele bayde Allah subhanahu wa ta'ala ka soli jonka o ye soli kechugo mi ala yere de bo don o ye soni model mi Allah subhanahu wa ta'ala de bo don bi se ka famu ika famu chuwala ina fo ne ba famu nga famu chuwala nga amba don o koni tigi na bla kanda sira kon ka huwa hatta anhu ashraqati atin ako filiman ko tan Allah subhanahu wa ta'ala bo obi atigi kayafa aka filiman ko tan ko warafa Allahu ashra darajatin ako aba korota darajatan Allah subhanahu wa ta'ala bo korota atigi balma muso nintu yen fo samandiya ani dakuriya kunguruniye anyan kanu so tarika en so basma flanana kamin fo awye kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna ka on ka don ka fo nin tarika min fle ambolo nin yen tarika hamawiyati jana muhammadiya Allah silu sigilendo alaka alquranu de ka Allah silu sigime kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna de ka balma muso nin de tunye dakuriya kunguruniye bisigi kono kada outlook amba fanga video labe magaw ani afle bagaw bele jere nyana aw ka eme aka partager wala sa mogo wero ka siga ni yoro soro Allah o temenen ko fe anga page aka abonné oluka Facebook ka ni YouTube sanfe wala sa emission natan o ka siga ni yoro soro olula aba fo o ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin ni Allah ye tenen doora jira ana anka wala da sigili o bina ke tarikan subasma laban ka no ye la ilaha illallah makanye fasamandiya minum bu ula o temenen ko fe dalilu minum ba Allah alquranu kono ani ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna kono